bisimila Mali kunnafoni jabarani kan bakurubali kɛnɛ kan. Ladɔniya k'a fɔ ɲɔgɔn ye belebeleba min n'o kun kan ka kɛ New York jamana kan ɲɔgɔn ye ɲuman tɛmɛna u y'a ladɔniya k'a fɔ MINUSMA ni ale kun bilalen don kana baara minnu kɛla Mali kama baara in a ma nimisi wasa se Mali ma o hukumu kɔnɔna na cikan bilala ka taa di MINUSMA mɔgɔw ma ko k'a daminɛ juillet kalo tile fɔlɔ fo ka taa se décembre kalo tile 31 ma k'u k'u ka minɛnw cɛ ka taga ka bɔ Mali jamana kan a sabu kɛ u bilala kana baara min kɔnɔna na baara in nimisi wasa o ma sɔrɔ baara in kɔnɔna na Maliens yɛrɛ y'u dalakan di k'a fɔ ni MINUSMA ni ale y'a ka minɛn ta ka bɔ jamana kɔnɔ bi u yɛrɛ sekun dɔn ko ye min ye u bɛ n'u yira jamana kɔnɔna na. Ministre des Affaires étrangères et de la coopération internationale Abdoulaye Diop a ma ladɔniya k'a fɔ nɛgɛjuru sira o tɛmɛna ale n'a jɛɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ n'o o de ye Sergei Lavrov ye min bɛ Rusi jamana kan u yɛrɛ y'an ladɔniya k'a fɔ u yɛrɛ bɛna an dɛmɛ kosɛbɛ Maliko in na MINUSMA ka minɛn taliko la ka bɔ Mali jamana kɔ kan an ladɔniya k'a fɔ baaraɲɔgɔnya ani dɛmɛ u bɛna tɛmɛ u ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ hali ni MINUSMA ko ni o y'a ka minɛn ta ka bɔ Mali kɔnɔ bi u bɛ dɛmɛ don Mali ma baaraɲɔgɔnya sira bɛɛ lajɛlen kan. An dusuma kasilen min na o ladɔniya k'a yir'u la an ka pɛsi min bɛ ACI 2000 la o kɛrɛfɛla yɛrɛ la an ka immeuble dɔ bɛ yen nɔ n'o bɛ taa étage 6 ɲɔgɔn la jumataga heure yɛrɛ la o étage 6 bɛɛ wurukutu la yan'o cɛ an ka ministère de l'habitat yɛrɛ y'u ladɔniya k'a fɔ pɛrɛnda o tun bɛ so in na ko bɛɛ ka bɔ so in kɔnɔ mais Ala barika la mɔgɔ si ma bɛn o n'a ni na an bɛ Ala deli Ala k'an kisi ni ɲɔgɔn wɛrɛ ma. Ni ne kun ye bakuruba kunnafoni ye k'a lase aw ma a k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.